Bon, Assimi nga ko biyɔrɔ min na ne t'a fɔ k'a fɔ k'a ka fugariya don. Je pense que Assimi a essayé au début ka réussi ka jamana ani hakilinata ɲumanw nana quoi. Mais le problème est que Assimi yɛrɛ a essayé sisan k'a fɔ ko fanga bi degré min na ce n'est pas possible. Ale jamana gɛlɛyara ka se degré min ma sika yɛrɛ t'a la, ale tɛ se ka jamana bɔ ni défi kɔnɔ quoi, ni problème kɔnɔ. Donc Assimi ka objectif yɛrɛ fanba ye min ye sisan o de ye ka fɛɛrɛ kɛ a bɛ se k'a ka pouvoir sécuriser cogoya min na. O de la i bɛ se ka kule fo k'i da fara si tu veux k'a fɔ ko nin yɔrɔ attaquera nin yɔrɔ attaquera, i b'a ye k'a fɔ a tɛ bɔ a nɔ la quoi. A tɛ bɔ a nɔ la, a tɛ mesure tigɛ walasa ko ko ɲɛnabɔ parce que déjà le problème est que maa o maa kun kan ka se k'a dɛmɛ ani fɛn fɛn ye combat daminɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon a tilara ka fɛɛrɛ kɛ a ye o bɛɛ kɛ menace y'a ɲɛ kɔrɔ quoi. C'est-à-dire que a y'a bila hakili la k'a fɔ ko bɛɛ bɛ fɛ k'ale ka fanga tiɲɛ, o bɛɛ bɛ fɛ ka fanga pouvoir minɛ ale la. Donc qu'est-ce qu'il a fait? A bɛ se ka minnu éloigner a y'olu éloigner, a bɛ se ka minnu arrêter a y'olu arrêter, minnu bɛ se ka interdit ka don jamana kɔnɔ a y'olu interdit ka don, minnu kan ka don kaso la a y'olu don kaso la. Bon i bɛna ye k'a fɔ Mali sera degré min ma, je suis sûr et certain k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na espoir t'a la k'a fɔ ko a bɛ se ka jamana in ɲɛnabɔ. Donc qu'est-ce qui protège maintenant? O y'ale yɛrɛ n'a ka fanga a n'a ka intérêt. Parce que an bɛna ye k'a fɔ Assimi ye projet fɛn fɛn ta a bɛɛ échouera. A dun ye min fɔ k'a fɔ ko n'ale échouera jeunesse bɛ échouer, ale kɔni échouera. K'an ka ala deli tɛ jeunesse bɛɛ ka échouer, an ka ala deli fɛnɛ tɛ Mali ka échouer, sinon ale échouera. Premièrement a échouera parce que a ye projet minnu ta au début n'o ye ka miliyari don usines jɔli la, olu échouera. A tilara ka min kɛ tuguni ka le train qui va à Kayi pour mettre ça en route, o fɛnɛ échouera. A ye danaya da minnu ka ka jamana nafolo da yɛrɛ u ma n'o y'a yɛrɛ ka mɔgɔw ye, olu fɛnɛ o fɛnɛ échouera. Donc an n'a ye k'a fɔ stade minnu jɔra kɔsani na o bɛɛ dafirila ka bin. Donc mun ye Mali sɔrɔ? Mali problème fɔlɔ ne b'a bila hakɛ kɔnɔ parce que le problème est que fanga o fanga mana na u tɛ leçon retenir. La première chose à savoir c'est que depuis Assimi commencera u bɛ taa fantanw ka dugumakolo minɛ. Ne ko n ko fanga in ka ko banna parce que fanga kɔrɔ ninnu foyi m'u bi fo hakɛ caya. Donc ni jugu ka fini ye nin kan na i kan ka siran. O problème kelen de Assimi fɛnɛ sɔrɔ. Le fait qu'il nana pouvoir là, qu'est-ce qu'il a fait? A ye fantanw ka dugumakolo ka fantanw ɲɛji labɔ en un mot. Donc n'i y'o ye fanga la dɔrɔn c'est fini, sababu ɲuman t'a ka ko la bilen, a ka ko banto. Donc Assimi y'o kɛ et puis le problème est que an ni Russiw tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo ka ɲɛ. Nka hali sini explication ma d'a ma pourquoi Russiw ka contrat yɛlɛmana Wagner ninnu k'olu lata u ka so ani Russiw tun bɛ rôle min jouer Mali armée la u t'o jouer bilen. Mun nana n'o sababuya ye? Explication ma d'a ma, mais an bɛ se k'a faamu o kɔnɔ k'a fɔ ko différence min donna Assimi ni Sadio cɛ o bɛ se ka kɛ explication dɔ ye parce que Mali yɛrɛ ka dafiri a daminɛna depuis u ye Africa Corps nati ka Wagner bɔ yen. Parce qu'il faut savoir que pour lutter, pour aller sur le terrain, maaw bɛ ka Russiw ka militaire accuser bi. Mais le problème pour aller sur le terrain combattre, c'est Wagner qui est plus fort que l'armée officielle russe. O de y'a to hali Poutine olu de sera ka a dɛmɛ terrain kan ka kɛlɛ kɛ Ukraine. Parce que pour combattre sur le terrain, il faut le ni Russie armée yɛrɛ quoi. Donc le fait que an olu bɔ terrain kan maaw bɛ ka Russiw accuser k'u tigiw bati dɛ, u bɛ ka négocier u ni djihadistes cɛ walasa ka bɔ Kidal. Oui, mais il faut savoir aujourd'hui pourquoi les changements qu'il y a eu, comment les changements ont opéré, comment Russie tɛmɛna an ye Wagner ko bɔ a la ka na kɛ Africa Corps ye. Qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi d'un coup Assimi est allé chercher les Turcs pour sa garde et puis
et plus les Russes. Donc aux explications, tant qu'il y a Madjabi sur là, ami fin fort, c'est presque incorrect. En tout cas, donc au dodo, faut qu'on ait Sayo Kamaraga et Tanyanima. Je pense que d'être neuf, il faut y affirmer, mais je pense que Kochamambe, Mindou, le code Nunkoro, Mauti Minkala.